seifi de ala tɔgɔ ye donc ala tɔgɔ min ni ale kala ni y'a dɔn donc ala ye kisi ka bɔ adamaden tɔɔrɔ bɛɛ ma parce que adamaden ka tɔɔrɔ tɛ se ka se e ma adamaden ka tɔɔrɔ bɛ se ka se a yɛrɛbakun de ma o ye seifi de n'i ye seifi dɔnna ye n'i ye ɲɛdɔnya kɛ seifi dɔnna la i ye ɲɛdɔnya k'i yɛrɛ la parce que ni seifi dɔnna dimina mɔgɔ kɔrɔ ka diɲɛlatigɛ bɛ tiɲɛ parce que a bɛ maa se accident jugu ma a bɛ maa se siban ma a bɛ maa se gɛrɛgɛrɛ ma a bɛ maa se kasodɔn ma donc o la seifi tigi ka dimi mɔgɔ kɔrɔ o ma ɲi maanifin yɛrɛ ma donc o ye seifi ye o kɔfɛ n bɛna kuma yiri dɔ fana kan donc yiri dɔw bɛ yen olu ye yiri masaw ye donc diɲɛlatigɛ kungo o kungo n'a b'i la donc o b'a dilan yiri ninnu dɔw o ye jala ye jala ye yiri masa de yiri masa de ye jala ye jala bɛ san caman balo a bɛ san caman balo voilà yiri masa de ye jala ye jala bɛ san caman balo donc sigifɛn caman fana bɛ sigi jala la sigifɛn caman fana bɛ t'i kalifa jala la parce que jala de ye yiri ye yiri min n'a bɛ kungo kɔnɔ ni sigifɛnw donc n'u ye bangeni kɛ a ka ca ala fɛ n'u b'o ka fɛnw bangeni fɛnw comme sigifɛn minnu donc n'u den minnu ma kodɔn fɔlɔ sigifɛn ka teli ka taa a den bila yirisu min kɔrɔ o de ye jala ye voilà kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ka teli k'a ye donc sigifɛn min b'a kɛ o kulon b'o la bilisi b'o la donc jinɛ man ca la mais nin fɛn fila olu b'o kɛ quoi voilà ka ca ala fɛ donc adamaden t'a dɔn mais baganw b'a dɔn bagan minnu b'olu dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la misi b'o la donc bagan minnu b'o dɔn quoi parce que ni misi donna yiri kɔrɔ donc yiri min kɔrɔ ni bilisi u bɛ wo kulon n'u den delila ka da yɔrɔ min ou bien o den dalen bɛ yɔrɔ min i b'a ye dɔrɔn misi bɛ bali ka boli a yɛrɛ ma min y'a laboli e t'o dɔn donc o kɔrɔ b'a jira bilisi u bɛ wo kulon o dɔ la kelen den bɔ o yiri kɔrɔ o jala ye yiri masaba ye bon jala fana ye yiri ye yiri min gundo babaw bɛ sɔrɔ a la i n'a fɔ gundo babaw kalifalen don a la parce que yiri minnu n'u bɛ kuma kungo kɔnɔ yiri bɛɛ tɛ jala bɛ kuma wala yiri minnu ni kamana ganna i ka bana la i t'a dɔn i ka bana bɛ furakɛ cogo min na bana bɛ se ka taa kalifa yiri minnu na jala b'o la o jala ye yiri belebeleba ye wala yiri minnu ni kamana ganna i ka bana na k'i ka bana tɛ furakɛ ni bɛ se ka taa kalifa yiri minnu na n'u b'a furakɛ n'u b'a fɔ n'u t'a furakɛ n'u b'a fɔ jala b'o la donc o la jala ye yiri belebeleba ye jala a bɛ mɔgɔ fana ka fantanya fana ban fantanya fana fura a bɛ sɔrɔ yiri minnu na jala b'o la fantanya fura a bɛ sɔrɔ jala la fantanya fura a bɛ sɔrɔ jala la donc jala n'i b'a fɛ k'ale baara ale ni ala tɔgɔ min bɛ baara ɲɔgɔn fɛ o de ye fatiya ye jala ani fatiya de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fatiya de ye fɛn ye donc fɛn min garijɛgɛ fura min ni garijɛgɛ t'a sanfɛ o de ye fatiya ye voilà garijɛgɛ fɛn o fɛn i ye kuranɛ ye kuranɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛ dayɛlɛli kɛ fatiya de bɛ dayɛlɛli kɛ ka tɛmɛ a bɛɛ kan donc fatiya de bɛ adamaden fana dayɛlɛ donc tile 7 kɔnɔna la parce que fatiya adamaden o adamaden danna diɲɛ kɔnɔ fatiya b'i dayɛlɛ i b'a sɔrɔ ala tɔgɔ dɔw bɛ yen o tɛ b'i dayɛlɛ mais fatiya ye ala tɔgɔ ye ala tɔgɔ min bɛ ala ka dantanfɛn bɛɛ dayɛlɛ parce que ale ye aya 7 ye aya 7 in de bɛ kuma dɔgɔkun tile 7 in kan dɔgɔkun tile 7 in diɲɛlatigɛ jɔn o jɔn i bangena o dɔgɔkun tile 7 su kɔnɔ ou bien i bangena a tile kɔnɔ donc fatiya ale ni jala de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka adamaden dayɛlɛ bon ala ma baasi kɛ amidu so n bɛna nin kɛ fura ye k'a di diɲɛ bɛɛ ma na ala ma baasi ka na don n'a nataw la n bɛna nin fura bɔ jala masa n bɛna a yiri bɔ ani fatiya n bɛna fura bɔ k'a di adamaden bɛɛ ma cɛ muso denmisɛnnin maakɔrɔba bɛɛ k'i kɔ a la mɔgɔ o mɔgɔ k'i to k'i kɔ a la ala ka bana juguw t'i minɛ bana minnu si jɔnnen tɛ o t'i minɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'i kɔ a la koli t'i minɛ ala tɛ koli da i kan mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'i kɔ a la bana minnu bɛ tagama su kɔnɔ bana dɔw bɛ olu bɛ tagama su kɔnɔ de ala b'i kisi a banaw ma mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'i kɔ a la bana minnu bɛ tagama
fajiri da wakati ninnu fana na ala bɛ kisi olu bana ninnu fana ma mɔgɔ bɛ kɔ a la fana bana minnu bɛ tagama fitiri wakati fana olu bana ala bɛ kisi o ma parce que bana saba de bɛ diɲɛ kɔnɔ bana saba minnu ka jugu ni bana bɛɛ ye fitiri dafɛ bana tileganfɛ bana fajiri bara donc ninnu t'i minɛ ninnu ye dabali banaw fana ye donc o fura ye amidu so o kɔfɛ mɔgɔ n'i bɛ mandiya ba fɛ jalamasa fana ani fatiya o b'o di mɔgɔ ma kɔrɔ b'a jira fura in fana na ni a dira mɔgɔ ma ni kona ye ala bɛ mandiya ba d'i ma parce que fura in ye furamugu de don jala furamugu de don ka baara ni ala tɔgɔ ye ala tɔgɔ in ye fatiya de ka baara n'a ye n'a dir'i ma ni e min bɛ mandiya belebeleba fɛ n'i bɛ tulu de mu i ye muso ye i ye tulu de mu i ka dɔɔnin kɛ tulu la i mun n'a ye i ka fitinin k'a la dɔrɔn k'i mun n'a ye ala bɛ mandiya baw d'i ma o kɔfɛ adamaden minnu n'u kunnafɛn jugu b'u la n'u kunnafɛn jugu bɛ tugu u kɔ a bɛ kunnafɛn jugu a b'a gɛn ka bɔ adamaden na pewu a b'a gɛn ka bɔ adamaden na o kɔfɛ ka kuma aw ye fana tuguni mɔgɔ minnu n'u ka diɲɛlatigɛ u ma tafan ani nafan dɔn a la i ka diɲɛlatigɛ i ma tafan ni nafan dɔn i ka diɲɛlatigɛ la e ma tafan foyi ani nafan foyi dɔn i ka diɲɛlatigɛ la nin fura in n'i ye ko n'a ye ala b'i ka diɲɛlatigɛ tilen sira jan kelen kan sira min n'a tilenlen don n'a bɛ laban fana o kɔfɛ mɔgɔ min fana bɛ yen n'i tɔɲɔgɔn don bana bolo bana ye fila ye bana dɔ bɛ a bɛ digi nin na bana dɔ bɛ a tɛ digi nin na nin bana fɛn o fɛn b'i la kɛra kɛnɛma bana ye o donc farikolola bana kɔni de don a kɛra hakilila bana ye o donc n'i ye fura in utiliser ala bɛ bana in ta k'a bɔ i kan ala bɛ kisi a tɔɔrɔ ma donc o kɔfɛ mɔgɔ minnu fana bɛ yen donc ni subagaw b'u nɔfɛ fura in n'i y'a sɔrɔ e ka fura in dɔɔnin kɛ situlu la n'i y'a kɛ situlu la dɔrɔn i b'a kɛ k'i fari bɛɛ mun n'i b'i dan ka kɛ ka denmisɛnninw mun n'a ye donc ala b'i kisi ka bɔ subagaw tɔɔrɔ ma ni subaga fana b'a ka du kɔnɔ subaga min dɔnnen tɛ n'i ye fura in ɲagami i ka tulu la i b'a kɛ situlu la ka tila ka ɲagami i ka tulu la ka dɔɔnin mɔ a la ni subaga ye ɲɔgɔn ye n'a bɛ ɲɔgɔn ye yɔrɔ min na dɔrɔn subaga bɛ bana o la ni subaga in b'i kɔ dɔrɔn a bɛ sa nin ye fura belebeleba ye amidu so bolo fura min ni y'a dilan kosɛbɛ o ma dilan dɔɔnin n y'a dilan ni fɛn minnu ye a dilan ni fɛn fɔlɔ o ye jalamasa de ye jalamasa parce que yiri minnu ni masaya b'u bolo kungo kɔnɔ yiri 7 o yiri 7 in amidu so bɛ se a bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma don dɔ la don min tɛ bi ye o yiriw fana la masa o de ye jala ye wala yiri 7 olu de ye yiri masaw ye n'u bɛ yiri tɔw mara o yiri tɔw fana kɔnɔna o yiri fana tɔw la yiri 6 in yiri kelen b'u mara o de ye jala ye donc ka fɔ mɔgɔw ye ko jala tɛ yiri fitinin ye donc mɔgɔ min fana ni siriw de b'i kan n'u b'a wele ko siri ni siri b'i kan donc n'i ye fura in utiliser ala bɛ siri ta ka bɔ i ka a bɛ foni ani hali mori min mɔgɔ min n'i bɛ ala deli kɛ n'i ka ala deli n'a tɛ jaabi mɔgɔ min ka ala deli n'a tɛ jaabi donc i bɛna fura in kuma bɔ i bɛ taa fura in utiliser ala bɛ sɔn i ka duwawu a bɛ jaabi donc nin ye video ye k'a di n kanubagaw ma minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan ka yira ko nin ye fura ye fura min ni amidu so yɛrɛ de kun bɛ a utiliser mais n y'a kanu k'a di n kanubagaw ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka sababu kɛ jumɛn ye parce que fɛn min don diɲɛlatigɛ kɔnɔ nafaba de b'a la adamaden diɲɛ don o don ko b'i sɔrɔ i tɛ ko min si dɔn don o don i bɛ dɔn ko min i tɛ ko min si dɔn don o don ko b'i kɔ ko min b'i ma gɛn i tɛ ko min dɔn don o don i bɛ taa ko ma ko min i bɛ ka taa ma ne t'a dɔn donc o la ka ko dɔn
ka sɔrɔ a ma se Ala ka yirila Ala ka masaya kɔnɔ nin jala masa in fana a b'o fana kɛ parce que n'i y'a dilan cogo dɔ bɛ yen k'i ko n'a ye Ala bɛ diɲɛ kɛ miiriwari ye ka yirila fɛn tɛ dogo i la bilen donc nin ye message ye k'a di kanubagaw bɛɛ ma nin fura kofɔlen kan donc salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh